a kɔnɔ ale ni kalanso wa fana bɛ se ka yɛlɛma maa 30 fo ka taa se maa 40 ma olu bɛ se ka kalan k'a kelen kelen bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na amphithéâtre n'o ye bulon fɛrɛlen ye sa maa 200 bɛ se ka sigi o min kɔnɔ ale ni so dɔ fana bɛ a bɛ se ka yɛlɛma ka maa 120 ta a bɛ se ka maa 150 ta n'o ye salle polyvalente ye o bɛ a la bibliothèque fana bɛ yɔrɔ in na n'a ka di maa min ye n'i b'a fɛ ka taa livre kalan kɛ kantini ale ni restaurant ka taa fara café min yɔrɔ ka sa ale ni gymnastique kɛyɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen bɛ a la chambre de commerce ɲɛmaa n'o ye Maju Sɛnpara ye a y'a yira sa k'a fɔ ko nin so min jɔlen filɛ nin ye k'a miirina sɔrɔla kabini san 2014 min ye chambre de commerce ɲɛmaa minnu tɛmɛna o waati la fala ye k'a bɛɛ lajɛlen y'i jɔniyɔrɔ f'i yaasa so in bɛ se ka jɔ cogo min na kɛnyɛrɛye tigilamaw ye jago tigilamaw ye sabula nin kalanso a b'a to dɔ bɛ fara maaw ka kalan kan maa minnu b'a fɛ ka sini ɲɛsin jago ma a n'a bolofaraw bɛɛ lajɛlen ma a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin ko in ye a bɛna na subahana mansinw fana dorogo a la yaasa a yɔrɔ bɛ se ka lafiya premier ministre n'o ye Abilaye ye a ye u fo k'u waleɲuman dɔn u ka nin ko in na ko a nisɔndiyara kosɛbɛ ko nin bɛna n'a to fana min ye an ka jagokɛlaw ye n'an ka kɛnyɛrɛye tigilamaw ni sɔrɔ yakubayabaw olu ka se ka kuncɔrɔ sɔrɔ ka kalanw kɛ ka fɛnw sigi sen kan ka se ka diɲɛ kow faamuya min ye ka dɔ fara u ka tɔndenw olu fana ka dɔnniya kan u ni tɔw bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ kelen ye a ko nka min n'ale b'o ɲini u fɛ fala ye n'i kalanna ka taa nin kɛ ka ban i kana bɔ ka kɛ chômeur ye dɛ ka tila k'a fɔ ko baara tɛ yen ko u k'u jija o fana na dɛ u k'a lajɛ maa minnu bɛ don olu ka sɔriyɔrɔ sɔrɔ yaasa jago ni fɛnw bɛ se ka ɲɛ cogo min na ko sabula ko min ye président ye ale ka kuntilenna ye o de ye bi kalan min bɛ kɛ a ka kɛɲɛ baara min ni an ka jamana mago bɛ o la an kana kalanw kɛ tuguni kalan minnu tɛ fosi ɲɛ anw ye ka denmisɛnninw dilan dɔrɔn k'u bila ye ten ko ale b'o ɲini u fɛ k'o ye jamanakuntigi ka kuntilenna ye kogo belebele min bɛ yen n'o ye kungokolon fantan ba da kogo belebeleba ye Grande Muraille Verte ale baaraw olu nun donna a yira sa k'a fɔ ka jɛrɛ tanna n'o ye ministre ka jɛrɛ tanna ye fala ye o sigira an ka jamana kɔnɔna na yan kunungo premier ministre ale y'o ko fana ɲɛmaaya ta n'o ye général Abilaye Mayiga ye a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye baara in y'a sigi kun ye min ye Grande Muraille Verte ale ka fɛɛrɛw n'o ye kungokolon kɔnɔna na sa ka se ka yiri turu yiri minnu bɛ turu n'o bɛ na kɛ yiri janba ye ani kogo binkɛnɛma jamanjan belebeleba k'o sigi o fɛɛrɛw kɛnɛ kan farafinna kɛnɛya tɔnba ale ka laɲini ye nin ye k'a fɛɛrɛ sigi sa kabini waati jan min ye tɔn in jabala ye fana ko o fɛɛrɛ min kan ka sigi n'o kan ka taa sigi Niger Nouakchottukaw fɛ Moritani u y'o kuma fana fɔ yɔrɔ min filɛ nin ye n'a kan ka sigi sen kan a baaraw kan ka kɛ cogo min ni jamanakuntigiw ka ɲɛbila baara min kan ka kɛ u y'olu bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ o tɛmɛnen kɔfɛ sa min ye sigida ale lakanakow ye ka kɛ ni Grande Muraille Verte ko in ye sa premier ministre ale y'i da don o la a ko jamana minnu bɛ nin ko in kɔnɔ bɛɛ lajɛlen kan k'u jija ka fɛɛrɛ sigi sen kan kungow bɛ lakana cogo min ye nin kogojan in ye sa n'o kan ka kungow sanuya ka kungow sigi sen kan ka se ka jamanadenw fana lafiya u ka sigidaw n'u ka togodaw la k'a man ka kɛ fiyewu maaw kɔ wa min ye cɛncɛn fo ka jamanaw ye k'olu ka wulikajɔ n'u nɔ bɛna na ye nin ko in na koyi premier ministre y'a yira sa k'a fɔ ko u kɔni ka nin tɔn in ko a kɔni ka baarakɛcogo k'o ka ɲi kosɛbɛ fala ye tɔn in sigira sen kan san 2010 a ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bɛnnen don sa kogojan in bɛ se ka jɔ cogo min na a ko ɲɛmaaya kɔni kalifalen don Mali la n'o ye a présidence ye nin waati in na sa min ye jamanakuntigiw ye olu fana kan kana lajɛ kɛ olu ka sɛbɛnw labɛnna baara in kɛ kun ye min ye sa jakungo o bɛ se ka kɛlɛ cogo min ye dugukolo halakili ye ani waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ye ka se ka olu kunbɛn kilomɛtiri 8,000 o de kan ka dilan kogo in na koyi min ye kilomɛtiri 15 ye o kɔni ɲɔgɔnna o y'a bonya ye a kan ka sigi sen kan sa k'a daminɛ Senegal ka taa se fo Djiboutikaw olu fɛ yen baara in bɛɛ lajɛlen kɔfɛ minisiri minnu nana nin jɛrɛ in kɛnɛ kan u taara premier ministre fɛ yen u n'a ye ɲɔgɔn masala sabula a yirala k'a fɔ sa ko min ye nin ko in ye ni nin bɛɛ lajɛlen sera ka sigi sen kan ni ala sɔnna a ma olu ka ko mana kuncɛ n'o ye minisiriw ka baara mana kuncɛ jamanakuntigiw olu fana kan ka tila ka ɲɔgɔn ye yaasa ka se ka fɛɛrɛ sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin baara minnu filɛ nin ye n'u nana bɛn olu ka Mali kɔnɔ a kɔmasegi bɛ se ka kɛ mun ye ka kɛ ni jamanakuntigiw ka ɲɛbila baara ye o sɛbɛn bɛɛ lajɛlen ka se ka sigi sen kan ka ɲɛ premier ministre bɛɛ lajɛlen fo u ka nali la k'u waleɲuman dɔn kuma tɛ nin waati in na soba min kan ka jɔ Grande Muraille Verte yɛrɛ tɔgɔ la o kan ka kɛ Nouakchottukaw olu fɛ yen o labɛnw fana bɛ sen na jamanakuntigiw ka lajɛ kɔnɔna na nin ko bɛɛ lajɛlen kan ka perepere latigɛ halisa ani premier ministre bɛ to fala ye Seko Jɛki ko a ye baaraw daminɛ koyi Seko Jɛki ale ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ye min sigilen don sa ji ale ni kasara gɛlɛnw n'olu binna an ka jamana kan
u bɛ se ka wuli ka jɔ ni fɛɛrɛw sigi sen kan cogo min na k'a ko kunbɛn ka ɲɛfɔli kɛ ɲɛmaaw ye. Premier ministre taara ka t'i ɲɛda olu ka baarakɛyɔrɔ ka kununko Bamakɔ pankurunjigi kɛnɛ na. Ɲinan samiya san a bɛ ka labɛn cogo di, u ye leçon jumɛnw sɔrɔ n'o o ye faamuyali jumɛn sɔrɔ salon ko sanji ye tiɲɛniba minnu kɛ, mun fɛɛrɛ tigɛlen fɛ ɲinan sa ka se ka sanji kunbɛn. N'i ye Segu Jɛki yɛrɛ ta k'a lajɛ, ale sigira sen kan san 2018 minisiri min bɛ an ka jamana kɔnɔna lakanaw ka ko la k'a bila o nagakɔrɔla la ka se ka baaraw kɛ. Min ye waati gɛlɛmanw ye, degun minnu bɛ yen n'o bɛ jamana sɔrɔ ka se ka jamana ɲɛmaaw la faamuya joona o la, fɛɛrɛ ni dabali minnu bɛ tigɛ sango b'o o la, kasara wɛrɛw ala k'a n'a cɛ janya o b'o la, o fɛɛrɛw bɛ se ka kunbɛn cogo di. O baara kɔnɔna na sa minisiriso caman o de faralen ɲɔgɔn kan k'i ka maa mafalenw ta ka bila nin ko in kɔnɔna fala ye. Min ye yɔrɔ in yɛrɛ ye sa, a kɔni bɛ Bamakɔ pankurunjigi kɛnɛ kan, a ɲɛmaaya bɛ maa min bolo nin waati la n'o ye santiri in ye, o ye colonel Isa Rawulu Dana Dabo ye. A y'a yira sa k'a fɔ ko ɲinansa in kɔnɔna na, san 3 in kɔnɔna na sa, o kɔni bɛna yɛlɛma caman don, yɛlɛma min bɛ yen n'o bɛna taa Mali fan caman fɛ bɔlɔlɔ sira ale kan, ka taa se min ye kameraw olu ka sigiyɔrɔw, o 50 kan ka sigi, kamera 200 o kan ka bila Mali ani Bamakɔ fan caman na, ka lakɔlɔsiliw kɛ ka kɔn ka kow kunbɛn. Min ye premier ministre ye, a y'u fo u ka nin baara in na, k'a ɲini u fɛ sa halisa u ka dɔ fara cɛsiri ni timinandiya kan. Ale kɔni dalen don u la, nka min ye baara ye a kɛcogo ɲuman u yɛrɛ b'o ɲɛdɔn. A y'a ɲini u fɛ fana u k'u jija ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ, samiyaji min natɔ filɛ nin u ka kɔn ka maaw labɔ ko kalama, fɛɛrɛw ka tigɛ joona fana ka se ka lakodɔnniw kɛ, ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye yaasa samiya a ko bɛ se ka kunbɛn cogo min, yaasa kɔlɔlɔ o ka se ka dɔgɔya maaw ma. Min ye salon an ye min ye fala ye, degun na ko an kana se k'o ɲɔgɔnna sɔrɔ ɲinan. N'an taara Segu, Luxdev ale ye fɛɛrɛ sigi sen kan. Segu conseil régional a bɛ se cogo min na ka se ka min ye nin waati in na sa ka kuran sɔrɔ a yɛrɛ tɔgɔ la, min ye jamana in kɔnɔna fala ye, a bɛ san damadɔ bɔ kuranko gɛlɛya donnen don an kan. Bɛɛ lajɛlen wulila k'i jɔ k'i ka fɛɛrɛw tigɛ yaasa ka se ka kuran sɔrɔ i yɛrɛ tɔgɔ la, i ka baara kana jɔ baarakɛyɔrɔw la. Nin waati laban in na maa caman kɛlen don ka panneau solaire o de matarafa. Farancɛla fanga ɲɛmaa yɛrɛ ale ye an ka dɔgɔtɔrɔso belebeleba bɛɛ lajɛlen k'a don olu bɛɛ lajɛlen na, k'a don CSCOM ni CSRF bɛɛ lajɛlen na, u bɛ se k'u ka baara kɛ cogo min na hali ni kuran tɛ u bolo. O miirina kelen de kɔnɔna na sa Segu conseil régional ni o ye wasabulon dankan ye olu fana fɛ yen, u nagakɔrɔta kalata kɛlen don ka maa minnu sigi fala ye, olu ni agence min bɛ yen n'o ye Luxe Développement ye, Luxembourg Développement ye, n'a fɔ o ma ko Luxdev, olu kɔni u bolo di ɲɔgɔn ma sa. O hukumu kɔnɔna na sa bolodi ɲɔgɔnma in a wolola min na sa o y'a k'a jira k'a fɔ sa ko panneau solaire kununko o kurumokarili baaraw kɛra segukaw fɛ yen conseil régional la Segu. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa maa min kun ye ko ɲɛmaa ye, o ye général de brigade de police Sulemani Traoré ye. Ale de kɔni ye nin waati in na Segu ale baba gouverneur ye. Musaka min ye sefa wari miliyɔn 200 o bɔra Luxdev maaw yɔrɔ ka se ka panneau sigi sen kan ka di conseil régional ma kilowaati 150. O de y'a fanga ye. A bɛna n'a to kɔni Segu min ye conseil régional ye, olu maa tɛ jɔ maa ka kuran na tuguni fala ye fo ka taa se waati min ma. Bubakar an b'ale fo Luxdev kɔnɔna na Bamakɔ yan, a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ u ka baara la. Seko ni dɔnko ta nasira fɛ fala ye, an b'a yira sa k'a fɔ ko min ye ministre Mamu Dafe ye, ale bɛ motikaw fɛ kabini kununko. Mamu ani maa mafalenw caman taara, sabula mobitikaw olu bɛ kɛnɛ min sigi sa o sa u ka seko ni dɔnko o dɔgɔkun kelen o baaraw o denfaya talen don ka di ale ma. Pankurunjigi kɛnɛ na Sewarekaw fɛ min ye ministre Mamu Dafe, a kunbɛra gouverneur fɛ min ye Elhaji Sori Kansayi ye n'o ye maire ye, a kunbɛra o fana fɛ. Dawuda Danbele général de brigade ale gouverneur ani mobiti maa mafalenw caman ba bɛɛ lajɛlen nana ka na ministre k'a kunbɛn ka sɔrɔ ka taa n'a ye dugutigi ani alimami fɛ yen a ka taa foli kɛ olu bɛɛ lajɛlen ye kununko. Yani ko in daminɛli cɛ kununko wulafɛla la, an b'a yira sa fala ye k'a fɔ ko min ye Mamu Dafe ale de bɛ nin ko in denfaya la motikaw fɛ yen. Seko ni dɔnko a bɛ tali kɛ o hukumu kɔnɔna na. An ye kibaruya minnu sɔrɔ sɔgɔmada in na ka da o tulo kan o de ye nin ye, ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. N'Ala sɔnna a ma su in na nɛgɛ kanɲɛ 21 aw ne bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ min ye kunnafoni teliman olu kɛnɛ kan. An bɛ dugawu kɛ sa Ala ka tile hɛrɛ caya, Ala ka sababu ɲuman k'an bɛɛ lajɛlen. Si ni kɛnɛya laban ɲuman Ala k'a d'a ma, Ala k'an ka jamana tanga, Ala k'an ka jamana kisi. Fala ye bi ye farafin kalo ale tile fɔlɔ ye, an bɛ dugawu kɛ sa n'o ye jɔminɛ kalo ye, Ala ka san in Ala k'a k'an ka san ye, Ala ka san wɛrɛ yira an na. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn, k'a yira sa k'a fɔ ko min ye faleyakaw u bɛ labɛn na fala ye. Faleya ko ni Ala sɔnna a ma CSCOM
ale inauguration na taa kɛ nin kalo in tile 5 ko denfaya talen no ka di maa min ma sa o ye sifinw ka minisiri ye ale de bɛna taa ko bɛɛ lajɛlen kɛ jamanakuntigi Asimi ale ka yamaruya kɔnɔna ni premier ministre min ye Alhaji Keita ye a kɛlen ka wele labila Faleya dugu la n'abini bɛɛ lajɛlen ma u ka bɔ ka min ye ministre k'ale kunbɛn kosɛbɛ CESCOM dɔrɔn tɛna kɛ fala ye i b'a dɔn k'a fɔ ko CIS ale hakilina dɔ sɔrɔ o ye ka kalan kɛ mɔgɔw kunna maa minnu ye CIS kalan kɛ fala ye olu taara foro bi Faleya han o foro fana bibi in na o fana baaraw banna pewu o nakɔ foro in ni muso minnu nana kalan kɛ CIS la ya sibi o fana kurumokalo bɛna kɛ Sala Babi ale yɛrɛ kan ka ye délégation na n'Ala sɔnna ma nin kalo in tile 5 fɛn fɛn mana kɛ o kɛnɛ kan a tɛna na fɔ aw kɔ an k'an labɛn an ka taa Faleya yaasa baara min bɛna kɛ a kana fɔ an kɔ i yɛrɛ Keyita Ala ka tile hɛrɛ caya